Islamo ada nanya seri kami Fatiha ta kanga bara dalne Allah sama wa Fatiha A'udzu billahi minasy syaithanir rajim Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Ar-Rahmanir Rahim. Amin. Malik yawmiddin. Amin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يا ربي الله كان لبني الله كان لبني الله كان نجا أم الإسلامي يجي عن الله الله كدوانا جي أم ميني الله فهرنا الله كأكاني الله كأوسكودام kira anasiriyo kama giro munya kama bijahi nabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam aywa aslamu najara alai bi ami afriki karangana malla bamako yirimajo ame kado bugula Allah Ta'ala ka dine la sestraka no kiliya dine la driya dine dame Allah do ali yere do dine bi ay no soya o kama aga gargo ke manye fe no yaga kalane Allah Ta'ala ka dine la sestraka ole ali sare ka dogure flafo awi yari sayake wallahi wala ala fole ko ka ala barakada ka ala wali mando kaka ama Allah mi ba bele jere ko mo mi tsirledo ala ka dine de mena ala ibu do o sago mi ya ku yeni lahara amin ala ko mo mi ngene ngaya anga fole be te uma kaka mɔgɔ minnu bɛ k'an lamɛn arajo la telefoni yɛrɛ la interinɛti kan ani yɔrɔ wɛrɛ an ka foli ni bonyamasegin bɛ ɲɛsin u ma nin kɛnɛ kan an kanudenw minnu bɛ jamana kɔfɛ mali kɔnɔ yan ani mali kɔfɛ an b'u fo nin saga in na jamana 24 olu bɛ direct la o bɛ kankan lamɛn an b'u fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn ka dugawu k'u bɛɛ ye ka dugawu ɲini u fɛ hali bi an sago ye min ye diinɛ dɛmɛ na kira dɛmɛ na silamɛya tɛmɛnen na yɔrɔ bi ala k'o k'an ye sigiyɔrɔ in bonya kama bijahi mustafa sallallahu ta'ala wa sallam aywa namoro ye an bɛ bonyamasegin kɛ an karamɔgɔ n'o ye an ɲɛjɔrɔ n'o ye muhamɛdi madani ka nɔrɔ n'o ye basita den n'o ye sɔgɔnikaw den n'o ye sɛgɛnakaw den n'o ye jigabugukaw den n'o ye segukaw den n'o ye maliyaw den n'o ye bamuni cɛjɛ
cɛ min y'an dɛmɛ ala ka diinɛ na cɛ min ye Mali kanu ka kɛ Mali tigi ye cɛ min ye Mali dɛmɛ a seko la cɛ min y'a fa ɲɔgɔnbɔ cɛ min y'a mɔkɛ ɲɔgɔnbɔ cɛ min y'a sen da a fa sennayɔrɔ la cɛ min y'a sen da a mɔkɛ sennayɔrɔ la ala kira mɔden zalima ko don waliyukɛ in ko don kutubukɛ in ko don elimu fadilatu a seyidi Cheikh Sherif Ousmane Madani Haidara nin kɛnɛ in kan an b'a fɔ k'a barikada ka waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ karamɔgɔ ye ka dugawu ɲini a fɛ hali sisan arajoso caman bɛ ka karamɔgɔ dɔgɔya k'a nɛni ani misiriw u bɛ tile ka karamɔgɔ Haidara nɛni kutuba la o n'a ɲɔgɔnnaw u y'a ɲininka ko an ka hakilina ye jumɛn ye Haidara nɛni ko la mɔgɔ o mɔgɔ y'a ɲininka an y'a f'u bɛɛ ye ni maa min ka baara sera ka ban k'a fɔ ka Haidara nɛni ye o ka ɲi kosɛbɛ i jija o la cɛ min bɔra kira la k'olu kani wa kali kani cɛ min tugula kira la k'olu kani wa kali kani cɛ min ye kira ka diinɛ dɛmɛ k'olu kani wa kali kani cɛ min ye kaso kɛ ala ka diinɛ nɔfɛ jogo la a dɛmɛ la a faso kɔnɔ yan o cɛ kelen n'o aw wulila k'o nɛni o ni nɛni ka kan munna an ko ni nɛni ka kan ala kira ko sallallahu ta'ala wa sallim a ko maa ni new bi maabadenw nɔfɛ o ti taa la o ti fara la Haidara fo maa niw ka bila i nɔfɛ n'o ma kɛ o kɔrɔ ye k'e ka maabaya ti tiɲɛ Haidara i tugura cɛ min na n'o ye mɔkɛ sanuma ye Seyidi le Kaliki n'o ye Nabi Rahamatu Maranaw y'a dɔgɔya k'a nɛni Mandekaw sɔrɔla k'a dɔgɔya k'a nɛni Sayibakaw y'a bon Gabakuru la ko fatɔ don ko lalatɔ don u ye kira dɔgɔya kira tile la o kɛra Jibirila ɲɛna o ma fɛn fɔ o kɛra Ala ɲɛna Ala ye fɛn fɔ ala ko tabati yada Abi Lahab wa taba a ko Abi Lahab bolo fila halakira a yɛrɛ bɔnɛna c'est-à-dire a bɛ fɛn o fɛn bɔ nafolo la k'o si ma fɛn ɲa ka ɲa ala y'o tale Abu Jahili ta diɲɛ jahanɛmɛ na diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ yan ni kuranɛ haya ye tabati yada jiginni e de y'a jigi ne de y'a jigiya ninnu y'a jigi munna ala y'a jigi a ye ala ka kira dɔgɔya k'a lagosi o tuma ala y'a yɛrɛ lagosi o la Haidara ne tugura i mɔkɛ nɔfɛ n'u ma e nɛni o kan ka anw siga e la Haidara n'aw ye nɛnikan mɛn anw bɛ nisɔndiya ka walawala ka waso ni e ye o kɔrɔ i ye cɛ min bɔ n'o y'i mɔkɛ ye Seyidi le Kaliki fa y'i sen d'a mɛn o sen d'a ni sen dara ye degun min y'o sɔrɔ tɔɔrɔ min y'o sɔrɔ n'o ma kɛ e la o kɔrɔ ye ko nkalon don Haidara anw bɛ waso n'i ye i ka nɛnini o bɛ anw da e la o bɛ anw da e la mais anw bɛ kuma de Haidara kalujɔ min n ka lemaniya ka dɔgɔ a n'a ka faamu ka dɔgɔ anw bɛ kuma o nɔfɛ sɛtanɛ kana taa n'o an balima don a ko karamɔgɔ Ali a ko u ye Haidara nɛni ko e ma kɛɲɛ bɔ ko k'a tigiw jaabi wa n ko cogo di fo k'a tigiw nɛni kɛ n ko n'u y'a nɛni anw t'u nɛni n'u y'a nɛni anw t'u nɛni u ye Haidara nɛni dɔnduma y'u bolo mɔgɔ o mɔgɔ ye karamɔgɔ nɛni a bɛɛ ka seti bɛ n'o mansi kɔnɔ yan cɛ kelen t'a la min ye Haidara nɛni ni kodɔn kuma an ye dɔ fɔ dɔrɔn Mori tɛna fɔ an ye dɔ fɔ n ye dɔ fɔ dɔrɔn wari dɔɔni dira ma o tuma n bɛna dɔ fɔ a bɛɛ ye karamɔgɔ dɔgɔya ni nin de ye o ye Ala ko ye a ko Haidara yɛlɛla Safi kan a ko président nɛgɛ b'o la ko président k'i sigi Buluba ko président nɛgɛ bɛ Haidara la Haidara bɛ place min na président b'o sɔrɔ asilamɛw an karamɔgɔ elimu fadilatu nasir al-haqi bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim le guide spirituel des croyants
les fils de Mohamed Manan Aïdara et de Aïssata Traoré. Vénère de Samani. Loge Mali Bamako. Bamani Sangebou. Près de la police. Le grand frère international qui s'appelle El Haj Asseyi Echek Sherif Ousmane Madani Aïdara. Haydara e tɔgɔ gansan n'o fɔra ni morijugu y'a mɛn a b'i n'a fɔ batiriji bɔnnen dusukun kan ni morijugu y'a mɛn a b'i n'a fɔ i kɛlen ka sɛgɛnji bɔ adamaden dusukun kan ni morijugu y'a mɛn a b'i n'a fɔ i ye tasuma kɛli kɛ o dusukun Haydara cɛ min ye diinɛ dɛmɛ naani ye a n'a ka nafolo ye a ma siran wa a ma siran fara furu kari wa kari madani den kɔnɔ dafale bo de kodo ala deli de zumana tomaninga aba de kodo tomaninga zumana to gata me ani minno haydara ni ko haydara diye kono mama ke haydara ko nga mo militi kemi barake kat ma yoro ko dugu ko ko khabani on wa tula bay keflate tele wa etenite jemi Haydara initié façon kanuna Haydara initié wala dum lanina Haydara initié wala dum jolla Haydara initié wala muso glanna kadi ucheuma Haydara initié wala taw glanna kadi umusuma Haydara initié deun galla dugade Haydara initié malik galla talla ikele Haydara amifu kaka an sigawasi Haydara n'an y'i fo i n'o ka kan n'an m'i fo n b'i fo walahi Haydara layidu k'a don a bɛ segin a kan k'a kurakuraya ala ɲɛkɔrɔ hali ni e m'a ye ala ɲɛ b'a la Haydara an b'i fɛ an dar'i la Haydara an b'i seri kɔ fo an ka sa Haydara an b'i dɛmɛ ka tiɲɛ dɛmɛ Haydara an t'i janfa Haydara i y'an karamɔgɔ ye Haydara n'i sara i den y'an karamɔgɔ ye Haydara n'o sara o den y'an karamɔgɔ ye Haydara n'o sara o den y'an karamɔgɔ ye fo ka dugukolo meleke Haydara anw karamɔgɔ ye Sirifu ye Haydara e de wulila Mali kɔnɔ yan ka silamɛya tiɲɛ yira dɛmɛbaga t'i la ka tiɲɛ yira balimaw banna sinjiw banna karamɔgɔw banna kalandaw banna moriw banna faamaw banna bɛɛ wulila kɛlɛ Haydara diɲɛ bɛɛ contre toi seul olu ma se e la Haydara i ka tiɲɛ tɛ koyi tiɲɛtigiya don Haydara ala ko n'i ye tiɲɛ dɛmɛ tiɲɛ b'i dɛmɛ ala ko n'i ni ala dɛmɛ ni ala b'i dɛmɛ ala ko mali kɛnɛ lillahi n'a y'a sigi Haydara e y'a kɛ ala ye a tasuma mana i y'a kɛ ala ye a bilelen Haydara a sumanen ko k'u bɛ tɛgɛ fo ka bɔ a la ala ti sɔn an ka jamana gɛlɛyara min ye an ka jamana kɔnɔ yan i bɛ sɛnɛ kɛ i kelen maa t'i dɛmɛ mais n'i ka sɛnɛ sera suma bɔli ma tuma min na u b'a fɔ k'u b'i kun ci ka bɔ i ka sɛnɛkɛfɛn fɔ Haydara i ye tɔɔrɔ min kɛ Haydara i ye ɲɛni min kɛ fo ala tun ka bi yira e la Haydara cɛ tɛ n fa ye cɛ tɛ n ba ye Haydara ma waso k'a bɔra kira la Haydara ma waso fo ale ye Sirifi ye Haydara ma waso fo ale bɔra Samani Haydara wasora fo ale ye diinɛ dɔn a ye diinɛ fɔ a diinɛ kan Haydara an b'i fo k'i barikada minnu bɛ karamɔgɔ neni u k'u gɛlɛya u k'u jija ka dɔ fara a kan don o don o bɛ kɛ nɔgɔ ye anw karamɔgɔ ye o bɛ kɛ wasa ye anw n'an karamɔgɔ ye o bɛ kɛ dɛmɛ ye anw n'an karamɔgɔ ye o bɛ kɛ kisi ye anw n'an karamɔgɔ ye o bɛ dɔ fara karamɔgɔ ka masaba a n'a ka mara ka min ɲini a musow fɛ n'o y'an baw ye hali bi o k'u janto anw na hali bi u k'u janto anw na olu de ye diɲɛba ye bɛɛ bɛɛ kalifara olu la n'o ye silamɛden fɛ u bɛ jasiri la u bɛ boliboli la u bɛ wulikajɔ la an b'o fo u barikada k'u waleɲumandɔn nin yɔrɔ la min profite an ba Funɛ Tarawele
karamɔgɔ balamuso n'o y'a dɔgɔmuso ye a n'a furumuso a y'an taare sirisi la fo ka taa s'a ka do laban ma n'o ye saya ye a dalen bɛ do ɲuman na Bamakɔ yan an b'a fo nin yɔrɔ in na ka dugawu k'a ye Ala ka dɔ fara a ka nɛɛma kan an y'a dɔn a bɛ nɛɛma la sabu a y'a kɛ yan a bɛ taa ta ye Ala ti maa diya ba filɛ k'a Tarawele k'a Tarawele Ala ka dɔ fara nɛɛma kan Ala ka yafa a ma kira a n'an zuriyaw kama sɔn Ala Rasul nɛɛmɔrɔ ye nin yɔrɔ in na an bɛ profiter an karamɔgɔ n'o ye Muhamɛdi Madani Ayidara Difa an b'a fo k'a barikada n'o ye karamɔgɔ fatɔgɔma ye k'a waleɲuman dɔn ka dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ mɔgɔ bɔrɔlen Ala b'i ko k'i kama n'i sara a b'a k'i kama ni Ala ye hɛrɛ kɛ anw ye Madani bɔrɔlen kama ni Madani sara ni Ala ko a ti hɛrɛ kɛ anw ye Madani kama o kɔrɔ ye ko Ala bɛ jaba kɛ Ala ka b'o ma Ala hɛrɛ k'an ye Madani kama an b'a fo k'a barikada ka dugawu k'a ye k'a ka dayɔrɔ sumalen la Ala ka dɔ fara a ka nɛɛma an y'a dɔn deguntiw ka tɔɔrɔ t'u kan nka an n'a bɛ Ala deli Ala ka dɔ fara a kan n'o tɛ diɲɛ bɛɛ ko Ala ka nɛɛma ni kisi jiri kira kan i y'o fɔ i m'o fɔ kira kisilen don mais o kuma in bɛ dɔ de fara a kan ne m'o fɔ dun o tɛ foyi tiɲɛ ninnu n'an bɛ da yɔrɔ min na o don min profite Musafa Dabo kɛrɛfɛ Ala ka hinɛ o la Ala ka hinɛ o la min profite an jɛɲɔgɔnba Yakuba Tarawele Joyila bɛɛ ɲini nin kɛnɛ kan min Ala deli a ye Ala a k'i ka kama i ka hinɛ Yakuba Tarawele la a ye diinɛ dɛmɛ kɛ Joyila a n'a mara bɛɛ la u b'a dɔn n'i ko Yakuba Tarawele bɛɛ ɲini Joyila o ye diinɛ waraba ye alisaru nguloma taara i da k'a Tarawele nin yɔrɔ in na an balimakɛ n'o ye Seri Jire Joyila karamɔgɔ ka kasɛti feerela kun don diinɛ dɛmɛla kun don an taara nguloma kun don Joyilakaw y'a dɔn a dalen bɛ kaburu la Seri Jire Ala ka nɛɛma ji d'a Ala ka nɛɛma ji d'a nin yɔrɔ in na min profite an yɛrɛ bamuso n'o ye Ba Hawa ye a ka garabɔkɛni ba a dalen bɛ kaburu la an ka dugu la Sirakɔrɔ Jada la an b'an profiter nin kɛnɛ kan ka Ala deli a ye Ala ka hinɛ a la Ala ka hinɛ a la ani silamɛ su bɛɛ lajɛlen la kira a n'an zuriyaw kama sɔli Ala Mustafa o la karamɔgɔ n'a ka denbaya foli an karamɔgɔ Sɛki Amadu Tijani a n'a dɔgɔninw an b'u fo nin kɛnɛ kan waleɲuman dɔn ka dugawu k'u ye k'a ɲini u fɛ hija ni kɛnɛya bonya ni kisi ni taga Ala ka kanu ye alhamdulillah nin forokɛla ɲɛna y'a ta ye o ye nin di yan ko n ka nin don ka na n k'a bara ci aw o tuma an tɛ sira di an k'a bara ci a ye sira di Ala ka kuradeni sisankeɲɛkɛ mankan don n'o ye Hayidara ka kuradeni sisankeɲɛkɛ cɛ min ma siran aw y'a dɔn cɛ min ma nata aw y'a dɔn cɛ min jigi tɛ aw kan aw y'o dɔn n'an bɛ Bamakɔ yan kɔni Badɔbuguti b'a dɔn an bɛ yan dɛ cɛ min bɛ diinɛ dɛmɛ ni la ani nafolo la Ala y'a ci Ala y'a seere dɛ Ala k'an sara n'an kɛwale ye bilahi n y'o de fɔ ne y'a sɔrɔla ko mɔgɔ dɔ de bɛ yen diɲɛ kɔnɔ k'o bɛ mɔgɔw ka sara d'u ma Ala ko la walahi ne ale tun bɛ bɔ diinɛ na mais Ala ko a ye baara kɛ ne Alahu Taala b'a sara n'a kɛwale et puis n b'a dɔn min b'a kɔnɔ n b'o dɔn min b'aw la n b'o dɔn a yɛrɛ cogo min ye o tuma ni Ala b'an sara ni Ala tɛ nkalon tigɛ Ala tɛ jaba kɛ Ala tɛ maa sɔrɔ o tuma Ala k'an sara ni ne kun fɔra ko mɔgɔ dɔ de b'an sara tuma dɔw la ne ka acte dɔ bɛ kɛ o tigilama tɛn'o faamu n'o m'o faamu u b'a fɔ ale ta ma ɲɛnama ye o ne ka fɛn bɛɛ kɛlen f'u bolo mais Ala de ko a bɛ ɲini u sara
i ka kɛwale la i yɛrɛ ye min wallahi o tuma ni ala b'an sɔrɔ ya rabbi ala ka ne yɛrɛ sɔrɔ ni ka kɛwale m'o ɲini ala fɛ amin ya rabbi n'o tɛ n'an bɛɛ sɔrɔla n'an ta ye bɛɛ tun b'i sigiyɔrɔ la ayi bɛɛ nka ne de ko ten ala n sɔrɔ ni kɛwale wallahi sangare namɔrɛ bi alhamdulillah n'a jara ala ye an nisɔndiyalen farifonni bi yan ka fɔ ala ka dɛmɛ kan wallahi nka an bɛ dakuruɲɛ dɔ fɔ aw ye ala ka diinɛ na kɛrɛnkɛrɛn na an ka walanda min labɛn na an fɛ bi ka kɛ aw ye o ye kira somɔgɔw el ahlu baytu shirifiw haydaraw an n'a bɛ baro dɔɔnin kɛ o tɔgɔ la n'a jara ala ye an ka kira salama n'o ye muhamadu ye sallallahu ta'ala alayhi wa sallam a ko sirifiw kanu kira a n'a somɔgɔw kanuni o bɛ koɲɛ mugan di a kanu dɔn Allahu akbar koɲɛ mugan kira n'a zuyaw kanu o bɛ koɲɛ mugan di a kanu dɔn a tilalen don koɲɛ tan bɛ k'i ye diɲɛ yan tan bɛ k'i ye lahara koɲɛ mugan sirifiw kanu haydaraw kanu el ahlu baytu o kanuni ko o bɛ koɲɛ mugan di a kanu dɔn aw na mɛ o lakale sirifiw kanu jɔnw ye u ka dɔ fara a kanu kan ne t'a kanu e yɛrɛ k'i gɛlɛya a k'a kanu koɲɛ tan o jɛ ye tan o lahara an n'a mɛ sa ka na koɲɛ tan min bɛ kɛ kira somɔgɔ kanuba ye diɲɛ na yan an n'a m'o lakale n'a jara ala ye o y'an ka bi walanda ye y'an ka taa n'an ka walanda ye on cherche la protection auprès de Dieu contre les Satan de celui qui souffre l'homme à la patrie. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bolitigi a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Komotigi kondorotigi sanitigi ngeretigi lata uzaw jitu sujugu ulujugu a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Famatugu moy senikala wajirikala galundigala kalandenjugu karamogojugu a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah an gisi shaitanir rajim. Shaitan min gara falla kelme afe kama ande mana kera ala akisha toro ala duana je ala ko tugodi agoya adama de ni ne shaitan ne Allah taala ya fatien au be ma ken no fe do shaitan te au fe ay bala ala ni bo moy o matube datu gaeleka alama de ko alama ko ala yere de won duwe shaytan de won diri Allahu akbar baramanya akoni ne shaytan e ate au fe kabo ne ala ya tanti au be ma ke no fe no e adama ay bala mais alama de ko no ko shaytan de won diri ala de won duwe ay tafe bel nyana mo nyana mo number 1 on commence avec le nom de Dieu, le Tout-Puissant et le Sage. Le Dieu uni et éternel, Tout-Puissant. Le Dieu qui ne mange pas, qui ne dort pas, qui ne presse pas, qui n'oublie pas. L'envoyeur des 313 prophètes et des 124 000 messagers pour que nous puissions marcher sur le chemin là. Le Dieu qui n'a pas conçu, n'a pas été conçu, et ne sera jamais conçu, plus jamais. Le Dieu uni, éternel. Je commence avec le nom de Dieu. Le clément qui manifeste sa crainte, le miséricordieux, le pardonneur, le sage. Gloire à Dieu, Seigneur des rois. Le maître du jour de la rétribution. Le maître du jour de la résurrection. Ama sinzin Allahu ta'ala ko barkamai. Alam ye je ni no mala tiki. Ani lahara ne makangara de Allah. Ama sinzin Allah ko barkamai. Ala warate. Ala kele. Wallahi.
Mawara Ayi. ni mami. Wallahi. Mami ya kira o ciyama. Kɛmɛ saba ani tan ni saba. Nabi ma ba kɛmɛ. Ba mugan ani ba naani. Walasa an ka bila Ala ka sira tigɛ tile kan. Sangare. Ala min ye yafa masa ye. Wallahi o don. Ala min ye bonya masa ye. Ala min ye Ala kɛnɛya masa ye. Ala min ye kɔlɔsili masa ni tangani masa ye. Sangare. La hawla wala quwwata illa billah al-ali al-azim. Seti jɔnya ni Ala min tɛ. Wallahi. Fangati jɔna ni Ala min tɛ. Dabali ti jɔ yɛrɛ ye ni Ala min tɛ. Foyi tɛ foyi ye. Foyi yɛrɛ tɛ foyi la. Wana kɛra Ala kɛ. Wahi bila tɛ. Ni fɛn se fɛn na. Fɛn kɛra fɛn na. Ti ko la. Ni fɛn se fɛn na. Fɛn kɛra cogo dɔ la. Abada o tigɛti. E bɛ se fɛn na. Ni bɛ se fɛn na. I mamuso bɛ sa wa? Abada. Ne bɛ se fɛn na. I mɔkɛ bɛ sa. Ni bɛ se fɛn na. I fa bɛ sa wa? Ne bɛ se fɛn na. I ba bɛ sa. Ni bɛ se fɛn na. I muso bɛ sa wa? Ne bɛ se fɛn na. Muso I cɛ bɛ sa. Ni bɛ se fɛn na. A ka président bɛ sa. Ne bɛ se fɛn na. I karamɔgɔ bɛ sa wa? Ni bɛ se fɛn na. I ka kalanden bɛ sa. Ne bɛ se fɛn na. I sɛnɛ bɛ sa wa? Ni bɛ se fɛn na. I dɔnbaga bɛ sa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sangare. Seti jɔnya Ayi. fangati jɔ. Wallahi. Ni Ala kelen tɛ wahi bila tɛ. Wallahi. Ala min ma fɛn wolo. Ayi. Fɛn bɔ Ala n'o. Wallahi. Fa tɛ Ala la. Ayi. Dɔ tɛ Ala la. Taala. Den tɛ Ala fɛ. Ayi. Ala jɔn bɛ n'a yɛrɛ ye. Ani foyi bɔ ne ɲɔgɔn fɛ. Ayi. O de la Ala ko kuranɛ na. Qul huwa Allahu ahad. Muhammadu a fɔ kafiri ye o. K'i ka Ala ye Ala kelen pe. Il est Allah. Uni. Éternel. Allahu akbar. Sangare. K'i ka Ala la kelen pe. Allahu samad. Allah, il est le seul à implorer ce que nous disons. Ale de ye juguw bɛɛ senba masa ye. Waritigi kɔ tɛ mun bɛ Ala la. Politiki yɛrɛ kɔ tɛ mun bɛ Ala la. Kɔmɔtigi kɔ tɛ mun bɛ Ala la. Faama kɔ tɛ mun bɛ Ala la. Fantan kɔ tɛ mun bɛ Ala la. Karamɔgɔkɛ kɔ tɛ mun bɛ Ala la. O ye jula tɛ. A ma ban dɛ. Lamu ya lin. Wala min yulad. Wala min yakun lahu. Allah, le Dieu uni éternel qui n'a pas conçu, n'a pas été conçu. Ama wolof, c'est ma wolof. Ayama. Elle ne sera jamais conçue. Ayama na wolof. Ama bande. L'une n'est égale à lui. Ani fouet pour les gens. Malgré mundo haklila. Allah toi. Il faut faire mille kono. K'a fɔ fɛn jɛman don wa? Finman don wa? Bilenman wa? I bɛ couleur min dɔn nanzaraw ka 12 couleurs la o tɛ Ala la. Ala a bɛ mini tɛ Ala la mini yɛrɛ tɛ Ala la. Ale yɛrɛ de bɛ fa bɛɛ. Ala a misali bɛɛ walasa e ka se k'a faamu ni mɔgɔ min ye cassette film tourné ka n'a don i ka ordinateur la walima i ka télévision la n'i bɛ ka cassette lajɛ e ɲɛ bɛ cassette film maa bɛɛ lajɛlen la mais mɔgɔ si ɲɛ tɛ e la sabu e tɛ cassette kɔnɔ mɛ e tɛ télé kɔnɔ e sigi bɛ télé kɔfɛ e yɛrɛ ka bɔ télé ma. Ala sigi bɛ a ka Alaya la mais a ka filɛli bɛ yɔrɔ bɛɛ sabu a bɛ i n'a fɔ e kɛlen ka cassette don télé la i kɛlen k'i sigi. Ani foyi bɔ ne ɲɔgɔn fɛ gabakuru tɛ yirikuru tɛ moto tɛ nɛgɛ tɛ mana tɛ Ala farikolo t'a la. Ala il est éternel tout puissant. Faamaw ka faama don le wura de wura le seigneur de l'univers. Diɲɛ daba ko don n'a y'a ja don min a b'a fɔ ko joli ma sɔn. Ya Rabbi Ala k'an kunna ja. Ala k'an kunna ja. Kira ana zuriyaw kama. Sigiyɔrɔ bonya kama. Sɔl ala rasulillah. Namoro que la paix et le salut soient sur notre prophète Mohammed. Le premier et le dernier prophète du mois. Le prophète qui n'a jamais fait de fiche. Les fils d'Abdullah et de Aminata,
venant de Makkah et de Médine, le prophète qui a besoin un an différent. Mohamed qui fut prophétisé le 17 du mois de Ramadan à l'âge de 40 ans à Mecque. Ami solli kirata Mamadou Mini Mamadou Mini nani kara here Allah ko wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ni Allah ta'ala Mamadou sini ke here dabo ni Mamadou sini ke nema dabo dabo ni Allah e kira sini ke here abe amabangoy Allah ko laqad ja'akum rasulun min anfusikum hakikala nin kide injira awma abora awlaya kati awma aw yaro dodo mogodo azizun alayhi akagale kide yoro la toro ka awso ma alimtum harisuna